Ameriki finitigiw ka sanfɛ pankulu dɔ wulila ni Ameriki wasabulon ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi ye ka taa jigi sanction TP bi utukalo tile 2 san 2022 wulada fɛ. Pelosi jiginna Taiwan dugukolo kan. A kelen kɔfɛ ka Chine jamana ka tile damadɔ bagabagalikanw kan kɔrɔbɔ. Min kumakanw fanga tun yɛlɛnna kosɛbɛ diɲɛ fan bɛɛ ni tile 2 laban in na. Pelosi ko k'a ka taama kana Taiwan tɛna se ka foyi bali Ameriki jamana ka politiki taabolo ani Chine cɛla. A y'a da kan ko Taiwan taga kɛra de i n'a fɔ Ameriki ye a yɛrɛ ka kumakan dɔw labato ni ka Ameriki kan hɔrɔnya. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko Chine jamana ka minisiri min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Wang Yi ye laseliw kɛ bi tarata ko Ameriki jamana politikɛlaw bɛ ka tulonkɛ tasuma la. N'o ɲiningali dɔ bɛ tali kɛ Taiwan kan ko wa k'u tɛna foyi de sɔrɔ nin ko in na min ka di. Nancy Pelosi sera tape tuma min na politiki nasiraw fɛ fɔɲɔgɔnkɔ donnen don Ameriki jamana ani Chine jamana cɛ. Pelosi a ka nin taama in sen fɛ k'a ka lajɛrɛ ɲɔgɔn ye minnu bɛna kɛ a fanbaw bɛna daminɛ sini araba n'o dɔ bɛna kɛ kumaɲɔgɔnya ye ani Taiwan jamanatigi Tsai Ing-wen ni ɲɔgɔn cɛ min kunnafoniw seriyara maa dɔ fɛ min bɛ Pelosi ka nin taama ninnu ko kalama kosɛbɛ.